kɛra wa e ɲɛ mun na bɛ jɔn ka turu de min ɲininka biye kɛ jɔn ka turu ye biye de ka turu kɛ ne ma bɔ i fɛ sisan awɔ kɔni tɛ se ka kɛ ne ka turu ye bi ye mun na e bɛ bɔ ne ka ne fɛ ka ne sigi i muso ka da la mun na ne muso ka da yan nin de ye aw fila ka danfura ye ne filɛ nin ye ko o de to numan bolo fɛ ni sigilen don e de ka yɔrɔ la o kɔni tɛ tiɲɛ ye ko i ka tɛ sigi ka yɔrɔ la wuli wuli an ka taa teliya wa e yɛrɛ de y'i kanto ne ma sisan k'i bɔtɔla de don o tɛ ka sira ye o nka ka sigi ka da la m'o ɲinɛ o kɔ wuli an ka taa ok muso o tɛ kɛ baasi ye awɔ wuli an ka taa an ka taa I fari dun awa ko sɛnɛ de ko kɛ kuma fɔ ne k'i bɛna taa furako la fɛ yen ne ka furako la awɔ n y'a fɔ dɛ mais a ye waati min fɔ n ye o waati ma se dɔɔnin sɔɔni n bɛ taga lajɛ ne ko mun de la i bɛ mɔgɔ ɲini siri mɔgɔ ɲini bolo tantɔ e sera ko n'a bɔra ka sɔrɔ ka ci bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna kuma caman nege tɛ ne na ko e ɲɛ taara ne man ɲɛnɛ yan kana fi ɲɛna fo n ka so kɔnɔ yan nɔ sigi o ka ɲi ne tɛ kɛlɛ fɛ sɔgɔmada in na koyi e ɲɛ taara ne man ɲɛnɛ yan kɛlɛ yɛrɛ de nege tɛ ne na a tɛ wajibi ye e bɛ bana kɛ i ye min kɛ i b'o dɔn o ye wajibi ye kɛ walahi n'i y'i bolo ja mɔgɔ kan na o tigilamɔgɔ ka bana tɛ se ka kɛnɛya koyi ne hakili la limite bɛ e ni ne ɲɔgɔn cɛ mun na e bɛ ka limite sago kana se fo ne fɛ yan nɔ wa ne hakili la ko ne ye subaga n tɛ subaga ye dɛ ne ba kuma caman bɛɛ bɛ de ma ne man ɲɛnɛ kuma caman foyi nege tɛ ne na bi wa i m'a ye dɛ i muso de bɔra f'a ka so kɔnɔ kana kɛlɛ tigɛ na fo n ka so kɔnɔ yan nɔ e ma se ka hali foyi f'a ɲɛna ne ko e bɛ se ka ne to yen ala kama ne ka lafiya wa hadamaden ka taa siniyajala mina ta ka da i kunna ten caba mɔgɔ min fana man kɛnɛ k'ale joli dennin in dalen don cɛ muso n'aw m'aw miiri i jɔ ne yɛrɛ ka wuli ka taa furabɔla in fɔlɔ Ante karamɔgɔ. Ante. Baasi no. Alhamdulillah baasi foyi tɛ na. Alhamdulillah. Karamɔgɔ bamananw ka kuma don. Naamu. Ko fɛn min y'i sen teliya o ka ɲi k'i dala teliya. Kosɛbɛ. Komi o ka kuma hɔrɔnw don ko fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye. Komi ne tun y'i wele i buramuso ka banako la i ko ne labɛnna n ka na o de y'a to n ye teliya ka se i ma n'a sɔrɔla ɲɛ sɔrɔlen b'a la. Alhamdulillah rabbil alamin baasi t'a la comme y'a kuma fɔ n ɲɛna n donna kaliwa la n ye wulu caman kɛ k'a ko ɲɛɲini n y'a sɔrɔ ko tɛ bɔ a la a ka bana kuma nɔgɔ bana kuma nɔgɔ dɛ bana ko in a y'a sɔrɔ a faso de la faso la bolona don donc karamɔgɔ i b'a fɛ ka fɔ dɔ de y'a bon kosɛbɛ mais sisan e ye solution jumɛn de sɔrɔ a la a langari ye jumɛn ye aya n y'a fɔ i n'a fɔ jumɛn na n y'o de fɔ n y'a ko bɛɛ ɲini ka ɲɛsin dɔn i muso ka bana a langari fɛn kelen pewu o ye jumɛn ye i muso ni maa mun man di
tɛ ɲɔgɔn kan fɔ o t'i bɛn fiyewu f'i k'o maa de sɔrɔ o k'i muso dɔn ni mɔgɔ min man di tɛ ɲɔgɔn kan fɔ karamɔgɔ fo n'o kɛra a sinamuso yɛrɛ ye sabula ne o t'a kɛ gɛlɛya di da ye tellement gɛlɛya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali ka ɲɔgɔn ka tasuma ta ka taa tobili kɛ o tɛ sɔn k'o kɛ yarɔ hadamaden i mana kɛ cogo o cogo n'e banana kɔni i bɛ sabali e min ka kɛ ni na hinɛ banabagatɔ la mais a fɔ ne de y'a f'i ye ko nin dalen don nin kɛnɛbagatɔ don mais o tɛ ɲɛ fɔ la ne bɛ wuli tuma min na ka na e fɛ yan nɔ o tun bɛ mankan na ne y'o to mankan na ka wuli k'a fɔ o tɛ se k'a banbu n'o y'a banbu a tɛna kɛnɛya mais karamɔgɔ ne ma d'a la n'o fana bɛ sɔn ka banbu ale i bɛ ko min kɛ i b'o bɛɛ de kɛ ka se k'a dɔn langari o langari ba a la o y'o kelen dɔrɔn de ye o dɔrɔn de ye bana in langari n'o tɛ ni dunugolo ye kasiko 7 kɛ k'a sɔrɔ o ma kɛ a la i muso bɛ diɲɛ to ayi karamɔgɔ dunukɔrɔ kasiko 7 cogo di e b'a fɛ ka tile 7 de fɔ tile 7 ni muso ye tile 7 kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ma sɔrɔ ani mun man di o k'a bamu i muso bɛ diɲɛ to karamɔgɔ e ka filɛli cogoya langari cogoya foyi t'a la ne o tɛ ne ye fɛn fɛn y'a la langari o langari y'a la o y'o dɔrɔn de ye langari foyi t'a la n'o kelen tɛ n'u bɛ jɛ ko de kɛ dɛ n'o tɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na tile 7 n'o y'a sɔrɔ a ma kɛ i muso bɛ diɲɛ to n y'a faamuya karamɔgɔ n bɛ taa ɲɛɲini n'ala sɔnna i ni ce ne baraji ala k'an bɛɛ saba ma amina yarabi ala ka banaw nɔgɔya amina amina awa i fari bɛ di a ka fisa yɛrɛ de alhamdulillah o diyara n ye i ma n ye fura dɔ daga sigi nka fari nin ma lafiya kosɛbɛ kɛ n kan dɛ awa ne bɔra karamɔgɔkɛ fɛ yen nɔ nka karamɔgɔkɛ ma kibaruya dumanba fɔ n ye dɛ e kɔkɛ karamɔgɔkɛ ka cogo jumɛn na o ma karamɔgɔkɛ ye min fɔ n ɲɛna a ko i ka bana furakɛli ka nɔgɔ komi a ka gɛlɛn cogoya min na nka kɛnɛya cogoya foyi t'i ka bana na fo i sinamuso de k'i banbu a kɔ la kɔkɛ a tɛ tɛmɛ ala ta kan ayiwa ne o don n b'a wele k'a ɲini a fɛ an ka karamɔgɔkɛ ka fɔli waliya ayiwa a wele kɛ sabula ne mɛnna bana na ne bɛ kɛnɛya de ɲini na ayiwa awa komi bamananw ko ten ko maa bonyabaga de bɛ s'i la o bonya kama an ti wuli an ka s'a ma a ka yɔrɔ la yen nɔ n'i ko ten an ka taa wuli an ka taa
Sita. Naam. Eh, a kɛra di? A kɛra de ye mun ɲininkali ye? An mako de b'i la. Ɔ, filɛ nin. Sɛsi bɔ ka na an ka sigi. Filɛ nin, a ye dɔ di sisan. Sita. N'i y'a ye n ko n mako b'i la juguman tɛ. Ala kana juguya. I b'a kalama k'a fɔ i dɔgɔmuso man kɛnɛ a mɛnna. Kosɛbɛ. Donc bi ne bɔra karamɔgɔkɛ fɛ yen. A ye filɛli kɛ k'a jira n na k'a fɔ ko i dɔgɔmuso ka bana in ko mɔgɔ juguw bolonɔ don. Nka bolonɔ min don a bɔra a yɛrɛ faso de la. Fo ni kun ka kɛ. Komi a ye nkalon bɛ ta ka na ni banako in na ye. An ma tiɲɛ ye sisan sa. Sita, e ka sabali. Sabula ne nakun tɛ o ye. N nakun ye min ye. Karamɔgɔkɛ y'a yira n na k'a fɔ ko walasa i dɔgɔnin ka lafiya sɔrɔ fo a sinamuso de k'a banbu a kɔ la. Ko jumɛn? Ko fo a sinamuso de k'a banbu. Kabako filɛ sa. N ma tila fɔlɔ. Ne o tɛ cogo foyi tɛ yen min bɛ se ka nin bolojugu in lakari. Wa n'i m'a banbu ni donni kasira sen 7 fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ a la anw ma ala deli min na ne o ye nin bɔ ye. N b'a dɔn siniya kɔni ye tiɲɛ ye nka juguya t'anw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. I tɛ sɔn k'a to fiyewu i n'i dɔgɔmuso ka fara k'a sɔrɔ a fura b'i bolo. Sabula n b'a dɔn siniya kɛlɛ i bɛ se o la nka i tɛ maa jugu ye. Donc an nakun de filɛ nin ye. Kɔkɛ, n'i ka kuma mɛn. Bana tɛ mɔgɔ kelen ta ye. A bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ bɛ se ka bana sini ni nana. Nka f'a ka layidu kelen ta n ye. N'i y'a bamu n'a kɛnɛyara n b'a fɛ a ka taa k'i to ne kelen bolo n'a bɛ se ka jɛn ni o ye. I ko mun kɔrɔ? N t'i kɔrɔ ye. I min fɛ yen fila de don. N'a ka di i ye i bɛ sɔn n'a ka di fana i b'a to yen. Salamu lafiya. A tɛ tɛmɛ nin kan. N'an ka dumuni kɛ ni fa tɛ juru sara o tɛ kelen ye dɛ. A fɔ nin yɛrɛ ma tɛmɛ ne don ko kan sa wa? Kɔkɛ dɛ, ne ye min fɔ dɛ. N m'a fɔ tigɛrɔ kana n y'a fɔ todunkan yɛrɛ de la. Filen kɔ ani filen kɔnɔna n'a bɛ min ta o de don. Kɔkɛ, ne tɛ se ka n furu sa ka bɔ i kunna cogoya si de la. N'a bɛ kɛ min ye a bɛ kɛ o de ye. Bana ye ala ta de. Sita, e kana kɛ tan. Ne ko i b'a fɔ ale de ye a kana kɛ ten tɔ. N'o tɛ ne kɔni tilala. Karamɔgɔkɛ nin fo ka gɛlɛya dɛ. Kɔkɛ, ne ye min f'i ɲɛna a bɛ kɛ o de ye. Ne tɛ se ka n furu sa ka bɔ e kunna koyi. N y'o de f'i ɲɛna n ko bana ye ala ta ye. Ni ala ye min latigɛ o de bɛ kɛ. I y'i furu sa ka bɔ a kunna wo e m'i furu sa o i donnen kasi 7 kɛ i furu sa cogo wɛrɛ la min t'o ye o. E de b'a lajɛ sisan n'i ka kekun. Ne kɔni tɛ se ka n furu sa ka bɔ a kunna. Ni n ye n furu sa ka bɔ a kunna n bɛ kɛnɛya nka n bɛ tila k'aw ye ɲɔgɔn fɛ. Ni n dun banna ka n furu sa dun karamɔgɔkɛ y'a fɔ cogo min na tile 7 kɔfɛ n bɛ sa o bɛɛ ka fisa sabula mɔgɔ tɛ se k'i ɲɛ jɔrɔ ka tila k'i kɔ jɔrɔ. Awa Sita, a y'a lajɛ sa c'est tout. Awa
ne yɛrɛ t'a dɔn min ko in kɛ cogoya min na sa o a y'a lajɛ dɛ komi a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na n'a sɔnna nin ka bɔnboli in ma a bɛ kɛnɛya nka an kɔni bɛ fara a b'a ka ɲɛnamaya tɔ kɛ o dusukasi la sabula a b'an ye ɲɔgɔn fɛ ale dun k'a tɛ se k'o fana kɛ n'a banna ka sɔn nin ka fɔli fana ma a bɛ sa don dɔ kasiko 7 kɔfɛ saya fana dun ka jugu dɛ a bɛ kɛ cogo di sisan